Horonya jabrani swantiba che muso dimsen ani mabakoro mali kono mali kokan fuli ani tandu ambi ake kanyashi au brajilima au manake gejo gejela belebele ka belebele sidna shakmar shidu kulubali faruku kirawni nabinmo chentaba alaka dine waraba o fulkan bidi ani abona klingele brajilima fuyan fu slamaya dubba kono herema kono rekorla la bako jigroni yanno ko ubeka u bismillah anga bi trata do bamananga kuna funi kene ka anglina muharam kalu ni o islamaya sankura kalu folo klishigi anglela udela bi bakilensa kemena ni bina ni sabakira ka hijra sanjachila anduna kli konondon shula o kele fana bena utikalu kile tan ani wolo vla ma samba fla ani samgon kile na bila isa ka bangni sanjachila bi kuna funu kuma bobna kuma igmadin islamia kuna funu kan o katase jamana kono na kuna funu ma haka jamana ko kan kuna funi tama fana bira jelebi yano wala au beka au bismillah o kuna funu nukene kam so ne amna o wala au ye gelengele ala ye belebele minnu lamɛnni ala ɲɛsiran ni limaniya dafale olu ti kɔsɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔ u yɛrɛ la ni daliba masa yɛrɛ tɛ sedina shakmar sedu kulubali faruku ala ka danaya jɔnba min bi dugukolo sanfɛ bi a ka jɔntɔw cɛ la tɛnɛ do kalan ale ladayala faruku fɛ ka ala fo ka ala barikada ka sabu kɛ mamadu musafa ale ka bangni duwa farancɛ ye muna ka se ka laɲiniw fana jira daliba masalabaw ale debi se ko bɛra jile latigɛ ko ɲumana wa ala demani wasa o ye wasa kɔdan ye wa ala sɔnna kanuɲɔgɔn caman farala belebele kan ni do kalan a laada timɛli la tɛnɛ o tɛnɛ u bɛra jile bi bɔ Bamako ni a lamunu bɛra jile fɛ muna kana silamɛya duba in sɔsɔ ka se ka ni do kulugala nunu do ɲɔgɔn fɛ belebele yɛrɛ bi jigi ka safu seli kɛ ni silamɛw ye ala sɔnna kunu tɛnɛ muharam kalo tile 7 bakilensan 443 kira ka hijira san dace o la laada in lakilenna silamɛya duba kɔnɔ ka bɛn o kalo tile 16 fana ma maba caman kɔni ye kɛnɛ in seereya belebele kuma min na ni a ye do kulugɛlɛnw do silamɛw bɛɛ o kɔfɛ a ye sigi kiraw ni nabiɲumanw sigiyɔrɔ la o fɛn min ye ladilikan ye ka o di silamɛw ma min tun bɛ kuma ashura kan o jumasina yugu ale nana ni o jaw ye aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ kan an tulo majɔ ale ka o kɔrɔfɔ dɔw fɛ tɛnɛ duwawu kala min bɛ kɛ tɛnɛ o tɛnɛ o laada in nakilena ka bɛn tɛnɛ uti kalo tile 16 ma san 2021 o min fɛnɛ bɛnna muharam kalo tile 7 ma san 1443 silamɛya duba kɔnɔna la Bamako ale sigida 5nan duwawu kala min ni a ɲɛmaaya yɛrɛ kun bɛ Hikmadini Islamiya dajuru samaba bolo silamɛya masiri Mamadu Mustafa tiɲɛtaba dugukolo sanfɛ Seydina Shekmar Seydou Kulibali Faruku Ayatullahi Fidini ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni tɛnɛ min fana filɛ san 1443 tɛnɛ gale o fana de tun don silamɛw kɔni bɔra Bamako ani a lamunu kɔnɔna la ka se ka na ni tɛnɛ duwawu kalan belebele kɔni seereya nɛgɛ kaɲa 20 o tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye Faruku la bɛnnenba a n'a nisɔnjalen jiginna ka silamɛw sɔrɔ duguma a selila ni silamɛw ye o kɔfɛ u y'u tɛgɛja daliba ma ye u jɔlen ani u sigilen Faruku ye duwawu kolo gɛlɛnw kara ka fara a zuriya kelen bɛɛ lajɛlen kan o duwawu kala ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ laada la a bi kɛ cogoya min na a ye o laada in nakile dɔgɔkun ladilikan a ye o lase Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma Balo kuma min hakim ba fɔ a ka kuma na n delila ka nin fɔ a ye siɲɛ caman a ko bangebaa ka gosili busan karamɔgɔ ka busan kɔrɔ ka busan ladonni sira ka dɔgɔnin kan marabaa ka busan ladonni sira ka maraden kan k'o bɛɛ de i b'a fɔ sanji ka sɛnɛfɛn bugɔ sanji to sɛnɛfɛn kan a ka jugu a ma dɛ tuma dɔ la a b'a bolo fara ye tuma dɔ la a b'a dɔw jɛgɛ mɛ ni o ji in mun tɛ sɛnɛfɛn in ti kɛ sɛnɛfɛn ye ko a bɛ ɲɛ ko hɛrɛ bɛ sɔrɔ a la o la badenw den kanu min ni na kojugu
den ni yɛrɛ dɔ de kuma dɔ la a ka di ye ka tɛmɛ hali ni kan mɛ n'i y'a minɛ n'o jɛnye ye n'i ma sɔn ka tiɲɛ jira a la n'i ma sɔn k'a bɔ juguman na i bɛ gɛlɛma jira a la tara a la ka ɲumanjɛla ye o kanu in bɛ kɛ tiɲɛni de ye ka ɲɛsin a ma nin denmisɛnnin minnu filɛ nin ye bi farikolo b'u fɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ ye kan ni ɲɛnɛmɛlɛkɛ nana sisan k'a bɛna nin dɔ minɛ ne ne y'a ye a bɛ taa ne de min ye n'o tɛ a tɛ se ka nin minɛ ne ɲɛna o tɛ se ka kɛ fiyewu u kanu min bɛ na a n'u ka di ɲɛ ka se hakɛ min na hali n tɛ se ka dan bɔ a la ɔ mɛ o kanu in ti kɛ tiɲɛ ye ni y'u ye juguman na ne m'u bɔ a la ni y'u ye fugaruya la ne bɛ sɔn k'u bilasira mali kɔnɔ yan dɔnnibaa duw bɛ ci la tɔgɔkɔrɔ de bɛ yen mɛ tiɲɛ tɛ yen bilen ne y'a daɲa an b'a disi gosi k'an mɔkɛ an tulomasama an fa an don ta an bɔ ta mɛ disi bɛ gosi ni minnu ye olu ye gɛlɛmabaw de kɛ sɛbɛbaw kɛ ka baarabaw kɛ mɛ aw yɛrɛ y'a kɛ daga sunɔgɔ ye ala kota ni ala barabɔ ye temi ni sogoɲimi ni salaya ye bonyakɔrɔ kɔni a tɔgɔ na to yen nka est-ce que a nɔ bɛ to yen bilen wa a bɛ dɔn o de la sabara de don b'u fɛ n'u y'a mɛn ko hɛrɛ ni yɔrɔ yɔrɔ guan aw tɛ ne dɔn ne ko ne ye karisa mɔden de ko ne ye karisa den de ne ye karisa tulomasama de n'a mɛn hadaya ɲini n'a mɛn nin ɲini n'a mɛn nin ɲini hali jugu fin i t'a kanu o bɛ kɛ min ye aw ka dɔnnibaa bɔnzɔnw kɛ o de ye nka sɔnko fila t'a la dɛ u bɛ labɔ ka ɲɛ de tasuma min mun bɛ ka da u kan k'u bila bonya sira kan o hinɛ minɛna o kanu minɛna sɔmɛ kɛ o ma o de kama u tun kan ka jɔyɔrɔ min fɔ o ma se k'a fɔ wulibali to parce que k'a fɔ ne fa ye barika ɲini ne ba muɲuna a sabali la d'accord i fa barika sumaya bɛ kɛ k'a la i ba yɛrɛ ka sabali fo sabali da mais ne yɛrɛ bɛ kɛ den dusuma baarakɛla ye i fa ka barika ni ba ka sabali i b'a bɛɛ kɛ ji la a tɛ foyi ɲɛ ye wulibali don dɛ i ba sabalila cogo o cogo i fa ɲɛna cogo o cogo e yɛrɛ min ye den ye fo ɲɛ yɔrɔ dɔ de kɛ ye e la o de bɛ bangebaaw ka ɲumanya dafa mais ne yɛrɛ kɛra salabaatɔ baarakɛwale fugaru ye i fa ka ɲɛ ti foyi ɲɛ i ye i ba ka sabali a ti foyi ɲɛ i ye n'a m'i ta kɛ a ti yɛrɛ k'i ye wulibali don dɛ o la nin yɔrɔ in minnu wari ka jira o la pour a k'a faamu an bɛ baara ninnu kɛ ka da min kan bi alhamdulilah Cheikh Umar Seydou Coulibaly Mali kɔnɔ yan n t'a fɔ ko an jogo dafalen don mais kanuɲɔgɔnw ye kunnafoni caman sɔrɔ an na nin quartier in na ne bangena y'a ka mɔgɔ yan de mais n bolo fila kɔrɔtalen don sanfɛ yan nin quartier in kɔnɔ yan jiginba t'a la fiyewu ayi fo n'i ye kafiriya kalo da farikolo la n'o tɛ a ma t'i denmuso nɔfɛ a m'i kɛ wari su ye a m'i namara a m'i janba wa a bɛ don i fɛ yɛrɛ ni kojugu sira ye o mɛ kɛ fiyewu wolo yɔrɔ mɔ yɔrɔ la yan kuma tɛ yɔrɔ wɛrɛ ma wa ala sɔnna depuis an ye laseli daminɛ o lamɛnko ni o lamɔ min n'an y'o sɔrɔ an b'o sira kelen de kan i bɛ se ka ban farikolo la k'i t'a fɛ mais ne y'a da ye naganagakan na n y'a da ye karamɔgɔw bɛ jinɛkan fɔ dɔ la Cheikh Umar Seydou Coulibaly Mali kɔnɔ yan o kɛra wa o ma kɛ o ne y'o de fɔ a ye karamɔgɔw bɛ ka bolili min kɛ faamaw nɔfɛ anw yɛrɛ bɛ se a ɲɔgɔnna la o hɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la bonya min b'a la a lagosi n'a lakarili kɔfɛ an b'o kalama o u bɛ ka min fɔ bilahi anw bɛ se ka fɛn fɔ u se k'o ɲɔgɔn fɔ wa u bɛ ka min kɛ an bɛ se ka fɛn kɛ u bɛ se ka min kɛ mais ala kama ala ka diinɛ kama o de la an y'an bɔra an yɛrɛ kan
kajeni tuema kajeni mununi sabali amna torangelela amo prefere au daka yefendo la ala temike nɛgɛ kaɲa 22 sanga 35 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko duwawu kolo gɛlɛnw kɛra tuguni ka nin baara nunu bɛɛ kuncɛ. O kɔfɛ Mawula Yaasa dɔngili kɛra ka Faruku n'a zuriyaw ka u sɛnsɛn k'u layɛlɛ silamɛya duba sanfɛ. Ala ka tɛnɛ nata yira an na. Alhamdulillah rabbil alamin. Hami belebele fo ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala ko di ani a bɔna kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma yoma Ashura. Ala ka ɲɛnamayali se di an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye. An ka minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga a ye tile 3 taama min ni o kɛ Segukaw fɛ nɔ. A kɔni kɛra baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna lafiya ma ye a la. A y'i sen jɔ Segu ale marabolo yɔrɔ caman na ani ka cakɛda caman lajɛ. Taama in yɛrɛ kuncɛ waati la sa, a nana Segu ale marabolo ɲɛmayaso la ni o ye gouverneur ye ka se ka sigi ka kuma hali sisan ni Segu ale marabolo ɲɛmaw ye ka fara fɛn min ye laadala dugutigiw ani Segu ko ɲɛnabɔla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan. Munna gɛlɛya minnu bɛ Segu jamana yɛrɛ kan o gɛlɛyaw bɛ se wuli cogo min na hali sisan an ye o ja dɔw fara ɲɔgɔn kan. Aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ. Minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ka tile 3 taama min tun bɛ senna Segu mara kɔnɔna na o kuncɛra. A tile laban kɔnɔna na fɛn min ye baara caman ye olu lawaleyala minisiri ɲɛma fɛ. Sɔgɔmada fɛ a y'a daminɛ ni engrais dilan usine min bɛ yen nɔ ni o lajɛli ye ka taa ɲɛda u ka baara kɛcogow kan ani gɛlɛya minnu bɛ u kan a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ olu la cogo min. O bɔlen kɔfɛ a la minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga y'i kunda gouverneur kan. Yen kuru yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye i n'a fɔ laadala olu bɛ maaw ma gɛn maa minnu bɛ yen ni balo kɛn tɛ ka labɔli kɛ olu fanfɛla la. Jamana b'i jɔ a jɔyɔrɔ la olu dɛmɛni na i n'a fɔ minisiri ɲɛma yɛrɛ y'a jira cogo min na. An ka kelenya ni koto ɲɔgɔntala tɔw bɛ se ka sinsin cogoya min na. Segu jamana kɔnɔna na u y'a jira fɛn min ye balo tɔni 600 ani 14 o de bɛna tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka fɛn min ye Segu commune rurale yɛrɛ kɔnɔna ye tɔni 100 ni tɔni 5 bɛna di yen kɔnɔna na. Nin baara in bɛna ɲɛnabɔ cakɛda fɛ min ɲɛsinnen don baloko gɛlɛya kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni o ye commissariat à la sécurité alimentaire ye. Minisiri ɲɛma ka fɔli la hali sisan nin kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko a ma mɛn hakililajigi bolo ma ko fɛn min ye furancɛla fanga jamana ɲɛma colonel Asimi Goyita ye ko ale tun bɛ Mopti mara kɔnɔna na. Munna ka se ka taa balo tila ba ale nun don wa ni ko in kuru kɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna toni hakɛ min bɛna di a la o ye toni 38 ani toni 80. Nɛgɛ kanɲɛ 15 waati minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ni Segu kadiriw ni o ye a ko ɲɛnabɔlaw ye ani a ɲɛnamayatɔ maaw u sigila kɛnɛ kelen kɔnɔna na. Ɲɛfɔliw kɛra gɛlɛya minnu bɛ Segu mara kɔnɔna na o kun kan. Fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ o la wa hakilila jagabaw ka boloda o ko la. Minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ ka fɔ la hali sisan a y'a jira k'a fɔ ko furancɛla fanga in waati ka surun nka u n'a u se bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. Minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kuntara cɛ cakɛda dɔ lajɛli la ni o ye GDCM ka t'i ɲɛda olu fana ka baara kɛcogow kan ka fara baarakɛlaw yɛrɛ kan ani olu fana ye hakilina falenfalenw kɛ. Hakilina falenfalen minnu y'a to a ka faamuyali caman sɔrɔ olu yɛrɛ fana ka baaraw taabolo la. Nin baara in bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛlen ni sanga 30 waatiw ye minisiri ɲɛma n'a a nɔfɛmaw sɔrɔla ka Bamakɔ sira ta. Kiimɛli min bi dan sigi an ka dugumakalan na ni o ye DEF ye ala sɔnna o baaraw nun donna an ka jamana kɔnɔ kunungo fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. O baaraw yɛrɛ kolobo karilenba yɛrɛ kɛla minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga fɛ kalanso la a bɛ fɔ min ma ko base B o kalanso ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin taama in na o ye dugumakalanko minisiri ye u ka gafew dayɛlɛlen kɔfɛ ka sira di kalandenw ma u ka tɛmɛ ni u ka kiimɛli baaraw ye sa. Minisiri ɲɛma yɛrɛ Dr Choguel Kogala Mayiga ale yɛrɛ a ka nisɔndiya jira baara in na an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Ministre équipe ba nana yambi ministre Dourou, ministre de l'éducation, ministre de la fonction publique, ministre de la santé, ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles. Ananaya Kaira Malion la Kaira Demsenou la Kaira Ousomoro la qu'au président de la transition gouvernement B Mali peuple B olu tɔgɔ la k'a yira ko gouvernement b'u kɛrɛfɛ a b'u appuyer a b'u lakana a b'u soutenir
k'a fɔ fana surveillant minnu bɛ examen ninnu surveiller k'u fo k'u soutenir k'u barikada ka tila k'a fɔ maliyɛnw ye gouvernement min bɛ jamana kunna bi a bɛ aw ka bila la denmisɛnninw n'u a nan'u ye a ye min constater bɛɛ hakili sigilen don denmisɛnninw hakili sigilen don encadrement hakili sigilen don force de sécurité fana u hakili sigilen don ka fɔ maliyɛnw ye u k'u hakili sigi k'a f'u ye gouvernement bɛ baara la an tɛ foyi la ni baara tɛ pour que transition in a ka se ka kɛ transition ɲuman n'a bɛ ban don min na maliyɛndenw bɛɛ k'a fo ala barika la tiɲɛ yɛrɛ la transition in a y'a jɔyɔrɔ fa. An ka minisiri min fana bi denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ka taa se maaya kalacogo ɲuman ma ni o ye Musa Ag Atayer ye. Ale fana ye baara dɔ nun don min ni a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la a bɛna kɛ laada ye ni o ye jɔnjow layɛlɛli ye bawo a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana jɔnjow layɛlɛ ni o ye drapeau layɛlɛ ye jamana in tabiya kɔrɔ kun don ka waati laban ninnu na bolo jigila a baaraw la o de hukumu kɔnɔna na ale ye nin baara belebele in sigi sen kan kunun tɛnɛ fɛn min ye jamana ministre olu ka cakɛda bonda badala ni o ye cité administratif ye a y'a jira k'a fɔ tɛnɛ o tɛnɛ ni ala sɔnna ma a baara in kɔni bɛna to senna an ka ɲɛmada o jato fana fɛ. Ni waleya min filɛ ni o ye faso jɔnjɔn layɛlɛli ye o tun ye malidenw ka faso kanu fɔlɔfɔlɔ ye nka kɔsɛ in na bolojigi kɛra a baaraw la camancɛ fanga haminakoba dɔ ye ni faso de ɲumanya waleya in lakunili ye. Baara kura de daminɛna pour que maliɲɛnw bɛɛ ka faamuya au fin d'aubaine, ce n'est pas possible citoyen ka sigi ka sɔrɔ a t'o dɔn n'ala sɔnna dans les jours à venir an bɛna o généraliser an b'a kɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais an ye ni rond point ta parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la circulation yɔrɔ de don mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ yan donc a tɛna kɛ département ani ministre dɔrɔn ka baara ye citoyen bɛɛ min bɛ tɛmɛ yan i bɛ mobile la u bɛ moto la i b'i sen na i yɛrɛ b'a la ɲɛ b'a la couleur bɛ ka yɛlɛ. An y'a remarqué mɔgɔw yɛrɛ bɛ moto kan u jɔra depuis que o drapeau ye u jɔra circulation bɛɛ de jɔra o ye symbole ɲuman ye an bɛ ka Mali kura min kuma fɔ an bɛ ka sini Mali min kuma fɔ a tɛ se k'a kɛ ni kuma ye dɔrɔn a tɛ se k'a kɛ ni discours ye il faut que an tigɛw don baara la il faut que bɛɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ ka Mali min ɲini mɔgɔ kelen t'a kɛ mɔgɔ fila t'a kɛ an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o dilan ɲɔgɔn fɛ. An kɛra jɛkulu fɔlɔ de ye ka trophée di ministre ma parce que an y'a ye a ka jamana a bɛ jamana in fɛ don o don a bɛ wuli a bɛ Mali tɔgɔ fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc mɔgɔ min don an kan ka encourager bɛ baara min na an b'a encourager parce que maliyɛn tout court ye jɛkulu ye jamanaden ɲumanya a b'o encourager. Donc mɔgɔ b'o la maliyɛn tuku bɛ yan k'o tigi encourager a san 3 min ye an bɛ flambeau de paix kɛ Kɛnzanbugu an bɛ sɔrɔ bɛ mɔgɔw invité an yɛrɛ bɛ na an bɛ denmisɛnninw encourager parce que denmisɛnninw n'i y'a denmisɛnninw ko bɔgɔ n'i y'a mɔn ni bɔgɔ min ye n'a bonya n'o ye o de bɛ to a kunna n ye n ka exemple di n ko ne tun bɛ mouvement pionnier la k'an to denmisɛnninya la 100 ans mouvement pionnier an bɛ dɔnkili da an b'a fɔ maliden ninnu an faso kunna wolola maliden ninnu a bɛ jugulu kɔnɔ k'an tɛ se usine jɔ la an ye usine jɔ ka malikɛ ko kunna wolo donc o tora ne kunna n kɔrɔbalen a bɛ komi n bɛ mission de la jamana in bila mission na mouvement pionnier in bila mission de la. Denmisɛnw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka fɔ la ko nin bɛna kɛ laada ye cité administrative da la ni o ye minisiriw ka cakɛda bondaba ye tɛnɛ o tɛnɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ o juma sinajogo ye jaa minnu sɔrɔ ka bɛn ni bi ye olu de filɛ. Afghanistan jamana pankuru jigiso la Afghanistan jamanadenw kɔni u sirannen ani u dusu kamikaminen ni u jɔrɔlen u panikilen u kɔni bala ka pankuru jigi yɔrɔ kɔni magwɛn jamakuluba bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen don pankuru dɔ kɔni ma bɛɛ bi fɛ ka don o kɔnɔ ka se ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la u tɛ fɛ ka segin Taliban olu ka mara ma ka maaw hakili lajigin Taliban minnu filɛ u ye Afghanistan jamana mara k'a daminɛ san 1986
2016 ka na bila san 2001 na o waati a tun tɛ si maa si la ka kalo ko dɔw kɔni kɛ min bɛ silamɛya diinɛ kɔni kumashulu. O misaliya dɔ ye jumɛn ye? Den musomanw olu tun ti bɔ o cogoya kelen fana kɔni don. N'i tun minɛra suɲɛni na o waati i tɛgɛ tun bɛ tigɛ ka b'i la. Afghanistan jamana kɔnɔna la o de kosɔn Afghanistan jamanaden minnu filɛ u tɛ fɛ ka segin o mara cogoya in kɔni kɔnɔ. Talibanw du kalikan don k'a fɔ ni u ye fanga ta silamɛya sariya o b'i wajibiya bɛɛ lajɛlen kɔni kan. O de kama ni i tun ye pankuru jigiso ye tɛnɛ uti kalo tile 16 san 2021 cɛw musow denmisɛn ani maakɔrɔw u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ fɛ ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la k'a sabu kɛ bɔdagɛrɛ foyi kɔni tɛ yen nin waati in na ni pankuru jigiso kɔni tɛ. Afghanistan jamana kɔnɔna la bi ta kɔni wulilen don forobamugu la k'a sabu kɛ maa si t'a dɔn i bɛ min kɛ bilen. Talibanw kɛlen ka taa u sigi fo masaya sigiyɔrɔ la ni o ye palais présidentiel kɔnɔna ye. Afghanistan jamana kɔnɔna la Talibanw olu kɔni taara u sigi masakɛ sigiyɔrɔ la. An bi waati min na i ko bi nanzara jamanaw kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ka fara États-Unis jamana kan k'a sabu kɛ ko Talibanw ye fanga ta Afghanistan o jamana kɔnɔna la. O de kosɔn diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa ɲɛma ni o ye Antonio Guterres ye ale y'a yira k'a fɔ a bi wele bila Talibanw ma olu minnu bi masaya la bi Afghanistan jamana kɔnɔna la u ka dantɛmɛ waleya dabila ka ɲɛsin Afghanistan jamanadenw ma ani jamana gɛrɛden minnu bɛ yen. A y'a yira k'a fɔ don nataw olu kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Talibanw olu kɔni bolo. O cogo kelen fɛnɛ don Allemagne ale minisiri ɲɛma walima ni dɔw k'a ma ko chancelière ale ye jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin États-Unis jamana ma k'a sabu kɛ kabini mɛkalo olu y'u ka kɛlɛkɛcɛw la seginni daminɛ ko Talibanw kɔni sera ka don Afghanistan faaba Kabul o kɔnɔna la. Allemagne jamana y'a yira k'a fɔ nin san 20 laban in kɔnɔna la olu ye kɛlɛkɛcɛ maa 100 ani maa 50 o ci ka taa Afghanistan kaw kɔni fɛ yen. Hali bi Angela Merkel y'a yira k'a fɔ ale jɔrɔlen don fɛn min na musow bɛna degun min ye k'a sabu kɛ silamɛya sariya o de bɛna taa wajibiya Afghanistan musow kan. Talibanw olu kɔni fɛ Emmanuel Macron ale ye lase kɛ k'a fɔ finitigiw ka pankuru 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o bɛ sira la ka taa Afghanistan cogo min ka se ka taa Faransi jamanadenw ka taa olu salo ka taa ni u ye Faransi jamana kan. États-Unis jamana ɲɛma Joe Biden ale fana kɔni y'a ka kamanagan yira. Boris Johnson Royaume-Uni minisiri ɲɛma ale kɔni ye wele bila G7 jamanabaw kɔni ma u ka lajɛrɛba dɔ kɔni boloda kosɛbɛ cogo min ka se ka na kuma kosɛbɛ Afghanistan kunkanko kibaruyaw kan. An bi waati min na i ko bi Afghanistan jamana ɲɛma ni o ye Ashraf Ghani ye ale kɔni kɛra colo ye. Ni an donna Israel jamana kɔnɔna la Israel yɔrɔ min bɛ yen ni ani Jerusalem kɔni ka surun kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ tasuma kɔni kɛra sababu ye ka hectare 2000 ka o kɔni jeni tile 2 kɔnɔna la. Tasuma don min daminɛra dimanche uti kalo tile 15 san 2021 ka na bila uti kalo tile 16 in na hectare 2000 o kɔni jenina tasuma fɛ. Tasuma min ni a sababuya kɔni ma dɔn an bi yɔrɔ min na i ko bi. Kɛmɛ caman olu kɔni bɔra u nɔ la Jerusalem ale tilebiyanfan kɔni fɛ marabolo min bɛ yen ni a tɔgɔ Givat Yerina. Polisiw kɔni ye o kunnafoniya in kɔni lase maaw ma. Subahana mansin minnu bɛ yen ni olu bi tasuma faga duguma ani sanfɛ olu caman kɔni mobiliselen don an bi waati min na i ko bi. Wa sapeur pompier tigilamɔgɔ bayirika olu fana bu u sen kan su ani tile cogo min ka se ka nin tasuma kofɔlen in kɔni faga. N'i ye Israel jamana yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ gɛlɛyaba o bi u kan nin waati laban ninnu kɔni na ni tasuma ti senna i b'a ye k'a fɔ ji bɛ senna. Israel jamana kɔfɛ dugu dɔw bɛ yen minnu kɔni ye ji kɔlɔlɔ fana sɔrɔ nin waati laban ninnu na i n'a fɔ Turki, Algérie, Belgique ka taa se Allemagne jamana ani jamana caman ma diɲɛ kɔnɔna la bi.
Haiti jamana kɔnɔna la dugukolo yɛrɛ o kɔni ye olu sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an bɛ waati min na i ko bi dɔ b'a la ka fara tiɲɛni kɛlen jatedaw kɔni kan maa sata dɔ fana kɔni farala o jateda kan maa minnu bɔnɛra u ni na o kɔni sera maa 1000 ani maa 300 ma wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara o jateda in fɛnɛ kan maa 5000 ani maa 700 olu de banara nin waati in kɔni na ni dugukolo yɛrɛ min kɔni kɛlen filɛ Haiti jamana kɔnɔna la a kɛra waati la waati min ni jamana kɔni sɛbɛkɔrɔ yuguyugulen don k'a sabu kɛ diɲɛ laban banajugu ye ni yɛrɛ dugukolo yɛrɛ in kɔni kɛra Haiti worodugu yanfan ka taa a kilebi yanfan o kɔni fɛ n'i ye kɛnɛyasow ta k'a lajɛ bi olu kɔni fara i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi maa minnu bɛ yen ni olu kɔni sera ka bɔ ni kɔni kɔlɔlɔ in na olu caman kɔni b'a la ka taa bɛrɛ minɛ fɛn min ye balontan-terrainbaw ani sirakannaw olu kɔni sanfɛ dugukolo yɛrɛ in fana kɔni kɛra waati min ni Haiti jamana ɲɛmaa yɛrɛ fagara ani o cɛ ti tɛmɛ kalo 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka taa Rusi jamana kɔnɔna la Rusi marabolo min bɛ yen ni o ye Krasnodar ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ san min bɛna san 1 munmɛ kɔnɔna la o san jateda de nara tile 1 sanji kɔni don min ye tiɲɛni sɛbɛkɔrɔ kɛ Krasnodar marabolo o kɔni kɔnɔna la maa 1000 ani maa 500 olu de ye u sigiyɔrɔ bila o maa 1000 ani maa 500 la maa 1000 bɛɛ lajɛlen kɔni ye denmisɛnw ye minnu kɔni tun taara u ɲɛ damu ta ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na so 1000 ani 400 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna i b'a ye k'a fɔ kuran tanyara du minnu kɔni kɔnɔna la o bi taa se du 180 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma marabolo 14 kɔnɔna la Krasnodar marabolo la ni o ye kominiw ye a yirala k'a fɔ bi olu bɛɛ bi gɛlɛya kɔni kɔnɔna la sira min bɛ yen ni a bɛ bɔ Novorossiysk ka taa bila Kerch dugu la o sira kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ sanjibaw olu fana makɔnɔlen don nataw la ni marabolo kelen in kɔni kɔnɔna la. Mozambique jamana kɔnɔna la u ka marabolo min bɛ ni o ye Cabo Delgado ye Cabo Delgado ye marabolo ye banbaaci wale tigilamaw kɔni taara ka taa u coko yɔrɔ min na an bɛ waati min na i ko bi yɛlɛma kɔni b'a la ka don kow la k'a sabu kɛ Rwanda kɛlɛkɛcɛ minnu taara Mozambique ka fara Mozambique yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw kan u kɔni ye Cabo Delgado marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ni waati in na banbaaci wale tigilamaw la wa Cabo Delgado marabolo den minnu tun taara coloya la olu kɔni b'a la ka sigi u ka sow kɔnɔ ni waati in kɔni na a ko kɔni kɛn bɛ nisɔndiyakoba ye nka dɔw fana b'a la ka jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin ni kɛlɛkɛcɛ ninnu ma k'a sabu kɛ silamɛ minnu bɛ maa cololenw na ko u b'a la ka bin olu kɔni kan dimanche tɛmɛnen ni jamana 2 kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni filɛ u taara maa dɔw kɔni kunbɛn a tun bɛ maa 100 caman bɔ u b'a la k'u sɛnsɛn ka don Palma ale dugu kɔni kɔnɔna la marisi kalo san 2021 banbaaci wale kulu minnu tun kɛn bɛ ka Palma dugu minɛ o de tun kɛn bɛ sababu ye jamanadenw tun bɔra pewu a kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa 3000 olu bɔnɛ u ni na maa 800 olu de tun bɔra ka taa coloya la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ dumuniko ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 1,000,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu mako de bɛ dumuni na bi Mozambique jamana kɔnɔna la k'a sabu kɛ kɛlɛ ye. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali ko kan kunnafoni minnu sɔrɔla ka jira aw la ka bɛn bi taratama Muharam kalo tile 8 ne de bɛ dansigi kɛ olu la. Belebelew ka belebele Seydina Cheikh Oumar Seydou Coulibaly Farkou Ayatoulaye Fidini an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ ka aw kibaru k'a fɔ ni ala sɔnna yoma ashura ha kɔni bi ka tendiruma ka gɛrɛ ni ala ma basi kɛ a tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa sabu ni ala ye sini don min gɛrɛsɛgɛ la ni ala sɔnna jamiyatu igmadin silamɛya bɛna wajulu su belebele ɲɛnamaya ba kɔ jikɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba sanfɛ sini su fɛ ni o bɛ muharam kalo tile 9 jɛrɛma u ti kalo tile 18 a bi bɛn o fana ma ni dugu jɛra alamusa la sa u ti kalo tile 19 muharam kalo tile 10 duwawu kalan kɛnɛba o bi
sigi bako jikoroni manguru tula faruku yerka misiri belebele konona nani dalba masa o ka jinni ula islamé nyuma bela jile wele nu ambra jilenga je ka fara jamiatu ikmadin islamia ni sedna shokmar sedu kulubali faruku kan kasika ni bara belebele alatme nyuanve ani ambra jile misiga abuyani a hormo dafalen soro chugoya minam ulama del masara manfe alaka bara nunu bra jile latme here ani baden kono shini ni wati kilina kuno fon warum nyini kadi oma mini ni shi te klenje ashura shu aminyo soro bago juguran alen duranci kene ba sanve shu here ube masara man bulu alaka dinin au bema angajmana alaka kulisma ka basigi ashura kene alaka kusigi jin fanta annen bela jile fe here la ka wuli here la kila buyani angara mo faruku na ka dimaya salmay barka kuso soli ala rasuli